الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أنبياء لتنو أنبا بركة ambe salli ciden ka kisini nema baka no temena ka boye tanube alaye ni ale ala kan nema ye ko nyuman bebe dafa ni ale ala de kan nema ye balumo ni ala sonna bi qur'ana ye abe dafa o ye fembele bele baye wakati jantambolo kuma wula ambe ala tanu ka barikada ni ala ta boraye silama munun jorani mishiru ukam musaqaye a komite mo jenu munun be mishiru ka kibariyala mo munun nana deme ka faranka kandeme ka ala bato abato chogo nyumana mo munun ye qur'ana kalani anye ambe duwawu ka beye bara nyuma munun kera ala ku minanye ala ka ke ni ambe na lilatul qadirula wote minen ko fe nu foli ko fe ante se ka fo ko amba be kelen kelen fanya fo chogomi wati jawun tambolo mishiru kono na be chogomi aban ni sonja ko sobe abe kuraji damma fana ambe ala ko munun fo abe kuraji dama misiri kono naw anka wajinu fil dakhil wal kharij jamana kono na akokanaka grupu fula ala yu nyeshi dina masisa o kanka kuraji di amma kosobe o yanni sonja kosobe o ye fonankew ani muso jamana konona la ambe wajilu munun ke vokali munun benama misasi munun benama telefonu munun benama anyire nyaabe misiri konona wala chogomi anni sonjalen be fonnan kewu demisenu muso anni sonjalen bu koroko sobe wala ambe kuraji duma tusuru kabila lisararu kuye fonnan kewu dina yere makobe nonuna ala yuka kibariya fo suratul kahfi kono yebonya min kuye نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وجدناهم هدى وربتنا على قلبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إجا ستتا نيني كمال ولون فلا دي فنانك ولون فلا وسجنا يولو دي وكجمنا مومي بي jamana masakani jamana dembe de kera musrikiye fulan kafouye ni mogo wolon fula de tomuna kabu chela kulu te fula na faralaka ulute fengure bato ka faralaka ulute fengure wele ka faralaka ni mogo wolon fula masakani jamana mume be fankelena au be seka munke uyu mapo masakena ka jamana dembe ma uyu mapo manu bisukunye kuma boma nu farkolo ye kata kulugon koro ala ye bonya kuye ka karma kuye kala kale fonnan kawo aya jija de hadisa do kono ciden ko mo wolon fula be ala budo ka suma koro qiyama do min ni sumate ala ka sumate abo kono sabun nasafi ibadatillah ajja wa jalla demi seni minya ka fonnan kiyake ala batola ala ciden yo fo mo wolon fula ina ciden ko hadisa wurela iqtanimu khamsa qabla al-khams sababakan qabla haramika hadisa do la ciden ko wolon fulake ko duruke ika ko duru nyeshiri ako fonnan kayake ka koroya nyeshiri ni bi ka fonnan kayala ika fanga dafalendo ibese ka ala bato chamanke o ke sani ka koro wala fonnan kawun aya jija silamiyam mako bawla kosobe aka jija dinala ni ye misiri kono na wulaja ka fonnan ke kacha ambe yoro saba minna ni nyata
cokorba bala de cokorba munum ban cela alaka si janduma haribbi nu fana ban sabati ka kuraji dama ka duwawu kanye na demiseri de kacca de yoro saba imbe sugu bala mbe derisu min di dawda buga mbe misiri min kono yambe misiri min kono alhamdulillah ni nyata akamale a fonnanke kacca kosobe o yalla tanu benel bade ala kanni awdeme ala ka barka dawla ala ka sijandi ala bato nyumanka ka dina famu dama haribbi e paya nyesi dina nyumande made tauhidi qur'ana sunna ala fahmu salafu salih nyesili ka ke odema perdi todela dina beto ala yire ya yira dina ube me bina de dina chinyala mabe galola maube oda to ala yire ko wala yadinuna dina li haqqi ala yire mo do fo ko te dina ni dina chinyai dina galola maube dina chinyala maube aye dina chinyala maude nyini abe yoro yoro akake dina chinyala maka nafa bode la ye ika jiya nyalma ya kono nafa boda ye ka kaburu kono nafa boda ye kallawara no borae muso aka jija ni islamiya amma ko be muso fana lade anya fo cogome fili dakhil wal kharij kono na ni kenemala muso fana jija lindo kosobe uyun yesin nin dina ma uyun desin nin dina ciyama kosobe islamiya ma ko bawo fana lade ni nin dina laje aka shedu su folo muso de do sumeya kafiru ya faga makka shedu su folo islamiya la muso de do cide sallallahu alaihi wasallam tumama ye jibrila ye don folo mi na yere jorona kasira yere koro asiranne na yere le nale muso de ya hakki sigi amba khadijatu o ya soro de ya kafur muso anale akwamba kajatuma ako birifiri birina nshira na nyoroko ako hakili sigala te ko jugo ke ela aya hakili sigi muso de yoke ciren ka furmuso chayali munna ciren ka furmuso chayara uchayali aba nafala ciren ka furmuso ka chaya pasika ka sokono baran muso de yo boko dama sebo be ciren no fe kungo konona de la ni misira ni jihadu mi aka sokono na aka du kono na muso de bo kalama wodi ato ciren ka furmuso chayara ka aka sokono baro fana bo ku fonye ambe se kala de lu fana la chogobi muso de yewke balmaw sura de be qur'ana kono awolela ko suratul nisa sura do be qur'ana kono muso bila chogo sura intogo dara wala suratul talaq sura de be qur'ana kono muso togo yere de boda suratul maryam ni islamiyam makobe muso la muso ka joyoro berebere ba de be ni islamiyala la joyoro berebere ba nabi nyuman najima temena cide temena ni ala yu tanu qur'ana kono abbe muso de ya be bange abbe bora muso de la ulama wu doni ke baga be jiyan kono temena jiyan kono min be jiyan kono mufti abbe muso de bu bange muso de yu be bange donc muso fembawu wodi ato ala yire ko qur'ana kono fasalihatu qanitatu hafijatu lil ghaibi bima hafijallah muso nyuma la yire yutanu ako muso nyuma munum be ala bato ube munum bu chela bato nube ewa uyere koloshi nu chete yoromi oda te chide nyere aye hadisan nati ako khairun nisa ijanna jarata ilayha sarratuka wa ija amartaha atatuka wa ija khibta anha hafazatuka fi malika wa nafsiha fi nafsiha chiden ko muso kaso herama muso min kanyi kateme muso beka akoye muso de ya laje dorobe ni sonja ache ya laje doro ache kanyi alabbe nendo che ye wakati be che ya laje doro che be ni sonja ni che ya nyamar ni minye doro abake ni che te yiromi abe che kan na fulo koloshi aba yire koloshi chide nyero ko muso nyuma ninde sehi muslim kono chidon ko dunya mata'u
wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah nimbe sey muslim kono ciren ko jiya yere yedda mu fende ako jiya ka damu fen nyuma alaki garjege muso nyuma na ako jiya ka damu nyuma ko ye muso nyuma de alaka garjege o muso nyuma wala muso nyuma odiyato anka sunna karamo do muqbil ibn hadi al-wadi ayode fo ako ahsanu ma yastarihi bihi al-abdi fi jamanina haja ba'da al-iman billahi talabul ilmu wa zawjatu salihah muqbil al-wadi ako anka wakatina ko fe nyuma nyuma mi na be jon na bi lafiya kan yana maya lanka wakatina liman yakku ni alaye ikake doni nyini naye ani muso nyuma ka sori bolo o de be jon lafiya bi funan kay munu aw munu be furu wakati wala aye muso wole ma be muso munu furu ukake dina tiguye ukake tawhidi tiguye ukake sunna mogoye lafiya bodela cide nyere yode fo jinya damu nyuma yere alaki be o muso suguma wati be mbo fo wallahi ni mogo ye muso sorobi far kolo bebe sutura eti haranya mariya yere yado sutura yinka wajibire far kolo be sutura ibaye 2 heures 3 heures 4 heures abe wuli kan nafila salli ka sokono alay jama dima tawhidi babolo aka sunna babolo far kolo be sutura le ibaye sufelala abe wuli ka yere hijabu ka salli ka sokono jama bi bolo ala ko no yanye aya jija muso ciden ko hadisa sahalen kono akoy ja sallatil mar'atu khamsaha wa samati saharaha wa atati zawjaha wa hafijati farajaha qila laha idkhulu li jannat min ayi abwabil jannati shiti ciden ko muso akoni ka farza salli duru salli a chogola ika sungalo farda iya su ika ce labato yinyamre minna ni ala sosote iya ke ika takfe bolo koloshi ni fennani ciden ko ni muso yen nununke ko yomali khama do malikew de bu wele ka fo e muso masina arjanna daw yelelen fule damin kadiye donay ala ko no yan ambal muso ye fennani diuruna bimbo faraka ki demari janna donina sarakati bo tuma me ci de nyere aye kutuba kala salluba kutuba cewu ta temenen ko fa tora muso la ko fana waju ako ya masaran ni sai tasaddaqanna ako muso jama aye sarakati bo pasine ya au chamaye jahannaba kono muso ko munyo sababu ako tukaffiranna ali ashiran wa tukassiranna li'an ako aka jenyogonyala aka fisuru waliya kacha anaka dangali kacha no fure minye aye sarakati bo kacha ya wala muso anye nimfennani minfo kika farda salli duru salla chogola kika sungalo su kika chella bata nyamra minna ni ala sosote kika tafe bolo koloshi ni nyennani ni ye sarakati bo faraninka nonunye sababu ye mun billa shari jannama ciden ya fo sallallahu alaihi wasallam muso ku jija kola aka hijabu da falon aka jija tauhidi kofe aka janto aka hijabula anya fo chogo mi muso ye femba dede ulama baw ubora muso dela don akulamo ka janto don na kulamo amara bun hanbali nonu fule niye doni ke baga belebele ba ye Bukhari nunu Ahmad ibn Hanbal no abe aliyatime muso de ya belamu Ahmad ibn Hanbal batun kera Ahmad ibn Hanbal fitini su kono na dela abe Ahmad wuli kallata nyigena ka salliji tala ka jalamu sirala ka finu do ala ko akan nafila ke aka shigi kallaje Ahmad ibn Hanbal ba sufen nafila de fe Ahmad fitini aba ladde ke sufen nafila la ni fajiri sera aba labbe fana ana beta mishirila cewu bedo yoromi abe ahmara bila kata doye
muso nyere beta fara muso ka ni salli banna a beta miru ni ahmada bora a ba bolo mina katana iso aya lamo cogo de la a kɛra dina cɛba dɔ ye k'a kɛ majhabi tigi naani dɔ ye muso de y'u lamɔ imamuna Bukhari ninnu muso de y'u lamɔ muso a ye jija a ka denw lamɔ dina kan a ka denw lamɔ dɔɔni ɲini kan a ka dina kanu dɔn a ka denw na ka dɔɔni kanu dɔn a ka denw na muso minnu bɛ furu a y'a jija dɛ a fana ka wolomali kɛ cɛ bɛ tɛ furu ɲɔgɔnma ye koyi nafolo ka ca bolo dɛ a bɛ ten dɛ a bɛ dɔn tɛ dɛ a tɛ bon ciden ye min fɔ a ye ciden ka bilasirali minɛ dɛ ciden ko dɛ ija atakum man tariduna dunahu wa quluhu fajawijuhu ciden ko ni mu cɛ o cɛ nana uma a ka dina kaɲi a ka jogo kaɲi a ye fura ma dɛ a ko n'amo kɛ takunu fitnatu wa fasadun kabiru fil ard ciden ko ni mɔgɔ min nana aw ma y'a ka denmuso min uba y'i ka balimamuso ɲini dina tigi ɲuman de don jogo tigi ɲuman de don ciden ko a kana taa k'i da dɛ a kana taa k'i da dɛ o la furu dɛ a ko n'i ma i den d'a ma o bɛ kɛ tiɲɛli belebeleba ye dugukolo kan o tiɲɛli bɛ muso caman kan dɛ kibariya caman bɛna makoyi donc faamu nana dina faamu nana a y'a jija dɛ muso minnu fana ma furu fɔlɔ a ye wolomali kɛ dɛ a ye tawhiditigiw ɲini a ye sunnamɔgɔ ɲumanw ɲini a ye dinatigi ɲumanw ɲini a ka furuw la koyi a ka furu la o de ye ciden ka bilasirali ye awa o kuma sera fana alhamdulillah o kuma sera muso caman bi denmisɛnnin caman bi hakilina mun b'o la bi o ye dina dɔrɔn de diɲɛ ko nafolo ko diɲɛ bɛndiya o bɔra muso caman kun na bi o bɔra muso caman fonnankɛ kun na bi bɛɛ ko dinatigi a ye banba o de ka dɛ jɛɲɔgɔn ɲumanw a ye banba o de ka dɛ masalu jalisu salih wa jalisu suyi ka nafiqil kiri wa hamilil miski ciden y'o de fɔ dɛ a ko jɛɲɔgɔn ɲuman misaliya ni jɛɲɔgɔn jugu a bɛ komi farafɛnfɛnna ni fanfiɲɛna jɛɲɔgɔn ɲuman dinatigi ni furula o ma o bɛ komi farafɛn feerela ciden ko ni farafɛn feerela i n'a bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i mana farafɛn dɔ di e ma ou bien i na dɔ sanfɛ ou bien i na kasa ɲuman kɔni sɔrɔ i nun na pérdi t'a la mais a ko jɛɲɔgɔn jugu o bɛ komi numu n'a bɛ fan min fiɲɛ ka tasuma fiɲɛ n'a ye ciden ko n'i ma bɔ a kɔrɔ ani ka finiw jani ou bien i na kasa juru sɔrɔ i nun na abdurrahmani siadi aya la wa aslahna lahu jawjahu jakariya kibariya la n'a ko ala ko ale jakariya ka muso dila ye ko a y'a ka muso dila ye k'a ka muso ɲa ye o y'a sɔrɔ jakariya kɔrɔla a ma den sɔrɔ a ka muso ye kunna de a ma den sɔrɔ abada f'u bɛɛ kɔrɔla mais tuma min jakariya ye ala deli ko i kana ne kelen to dɛ i ka den di ne ma n ka diina min filɛ nin ni yɛrɛ tɛ n ka den bɛ jɔ ni diina in kɔfɛ a muso ye kunna de ye dɛ mais jakariya ka ɲumanya kosɔn a ka bato kosɔn a ka ɲumanya kosɔn a ka jɔ ɲumanya kosɔn ala ko wasilahuna lahu jawjahu a ko n y'a ka muso denso dila a ye a tun tɛ den sɔrɔ dɛ mais n ye muso ka denso dila a ye a ka den sɔrɔ den min tɔgɔ ye ko yahaya tuma min abdarin sa'adi a ye nin aya tawsiri a ko nin aya y'a yira n na ko jɛɲɔgɔn ɲuman sigiɲɔgɔn ɲuman jɛɲɔgɔn ɲuman ko a jɛɲɔgɔnya ko hɛrɛ de b'a la ko nafa b'a la ko jakariya ka muso ko jakariya ka ɲumanya fule ka hɛrɛ lase jakariya ka muso ma ka denso dila ya ka den sɔrɔ ko nin y'a yira n na jɛɲɔgɔn ɲuman sigiɲɔgɔn ɲuman ko nafa de b'a la hɛrɛ b'a la barika de b'a la donc o la mɔgɔ kelen kelen jɛɲɔgɔn ɲuman de ɲini i yɛrɛ la n'i ye cɛ ye muso ɲini i yɛrɛ la min ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye n'i ye muso ye cɛ ɲini i yɛrɛ la min ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye muso caman filɛ bi ani cɛw furula ɲɔgɔn ma a fila bɛɛ tun bɛ furu ɲɔgɔn ma wagati min a bɛɛ ye cogo kelen ye diina faamu t'aw bolo kuruba silamɛya min bɛ jamana kɔnɔ in dɔrɔn salli su o su yɛrɛ kɛ cogo ɲuman tɛ salli cogo ɲuman tɛ tawhidi faamulen tɛ sunna faamulen tɛ caman tun bɛ o cogo de la jamana in kɔnɔ
alhamdulillah sisa dina kuma sira tawhid baki ka famu sunna baki ka famu sarfu tabulo ka be ka famu mogo be sanse iba soro muso do be ale ya famu a sansira ceba no la kalagata o kon na fili fulala ale sansira ka dina famu erje soso abe lameli minke abe don ka ba nyuma munul lamme ale yere dina famu sansira me asceba ka choko koroka o muso sugu dongo do dusu kasi fuluka uka furula ado fana be ce yelemana me muso ma yelema dongo do ani dusu kasi do dongo do ani dusu kasi do ne yere ya famu me muso de sara ka famu dongo do fana ni dusu kasi do donc aw munum ba wakati la ama do folo ayejjate mina kede ayejjate mina ke kosobe je nyogo nyuma aka jate mina ke ewa cewu fana ni ala yaw garjage aka muso fana la cewu fana ala yere mu fo qur'ana kono wa muru ahlaka bis salati wastabir alaiha la nasaluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa cewu fana dutigo fana akana ke du kono be do de doro be bo korosili tala jate mina tala kani demba ya to ni tasuma budu يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم النار وقودها الناس والحجارة alako hada madon aya yere koloshi aka yere tanga kabo jahannaba tasumama anaka dembaya kani dembaya to tasuma bolo kani ka dembaya to ni tasuma bu udu aya janto yere la du tigu ni muso baw bolo deum baw bolo ayejo qur'ana kuno alako wa amuru ahlaka bis salati akuy ka dembaya nyamara ni salle wastabir alaiha ikasabato kade la nasaluka rizqa ne alati nyinin ka garjagela nahnu narjuka ne ala debi garjage wal aqibatu littaqwa kullu ban ko nyumam be kala nya sharnya bagawde tumami ibn kasiri ayenni ayat tafsiri akom mimbe eka fa aqimus sala yatika irjuka min haythu la yahtasib bun kasiri tumami ayenni ayat tafsiri akoy ka sallin nati a chogola ika garjage benema ka boyorola e yereta mira be boyoromi an ka dina mina an ka dembaya an kan jantula de kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ra'atihi be ye genni kala de bebe nyini kay ka genni ke femma aya janto ka musawla tauhidi nyuma ku bilaka sunna nyuma ku bilaka hijabu aku nyamariya ka hijabu ku bila hijabu nyumanka ala kande ha subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم